Ousmane Christian Diarra, secrétaire général du syndicat autonome des administrateurs civils à une plateforme d'action commune comme la SILA. Mais il faut que vous ayez barabla kudai dola, nga o barabla kudai ko dankar lala, na fo oka barabla jola, barau damne la. O barab damne sababu sola mon fait. On bi faut que wale mando ika nimbella. Effectivement, il y a à kalo fly ani UNTM sani ku ka grève kile saba grève ke an gɛrɛ la ɲɔgɔn na an tun bɛ fɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ nka yɔrɔ fitinin tun b'a la an m'o faamu an tun bɛ fɛ ka o ɲɛdɔn fɔlɔ sani an ka fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔ fitinin o tun ye o tile ye ko ye hakili jiginna ne ka tɔn n'o ye Sinaki ye ani Olivier ka tɔn n'o ye Sitimati ye an bɛ jɛkuluba an ni o tile ye min bɛ kɛlɛ kɛ yurugu kan komi Mali ŋunuŋunukanw ka ca n y'a kuma mɛn an fɛn kun t'an bolo min bɛ se ka a fɔ nin don nin tɛ an ye o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a dɔn UNTM tɛ yurugu kɛlɛli contre la UNTM yɛrɛ bɛ fɛ yurugu ka kɛlɛ parce que UNTM b'a dɔn tant que yurugu ma sɛbɛ kɛlɛ baarakɛlaw bɛ min ɲini hɛrɛ lafiya sara bonya o tɛ sɔrɔ donc an ye o dɔn waati min na an sɔnna gɛrɛ ɲɔgɔnna ma o de la tɛnɛndon kalo tile n'o décembre kalo tile 14 an ye document falen kɛ bourse du travail la ka layidu di ɲɔgɔn ma o dugusajɛ tarata décembre kalo tile 15 an bɛna ka bolonɔw bila o la ga dugu jɛra ko don bɛ na dugujɛkan don an y'a sɔrɔ k'a fɔ président de la transition o ye tasuma bila foroba mugu la kɛrɛnkɛrɛnyana ka administrateurs civils kan an neni ani mɔgɔ bɛ grève la o kuma gestion kɔnɔna na UNTM ye u ka négociation jɔ o delikɛlaw ani an yɛrɛ ye communiqué minnu kɛ ka interview minnu kɛ ka baara minnu kɛ o cadre kɔnɔna na o y'a to an ma se ka sigi n'o tɛ o tarata de an tun bɛna i ko UNTM y'a ɲini an fɛ cogo min an tun bɛna an ka grève sigi UNTM ta la juma min a wulila an fana ta tun bɛ wuli o juma kelen nka komi o ma se ka kɛ fo juma k'a sababu kɛ boliboliw cayara fan fila bɛɛ ma an y'o de sɔrɔ kunun ka gafe ninnu dilan an y'a bɛɛ bila place publique kan donc o gafe kɔnɔna na an ye partenariat dɔ signé ani UNTM cɛ UNTM ko an ma komi olu ni gouvernement bɛ négociation na anw bɛ grève la an dun farala ɲɔgɔn kan an kɛra kelen o tɛna se ka bɛn an ta ɲɔngiri fɔlɔ n'u ta kɛra cogo min na an ka taa n'o ye donc o de y'a to grève a wulila nin wuli cogo la. Aw ni UNTM farala ɲɔgɔn kan o hakilina nana cogo di? Jɔngala sani UNTM ka taa ka tile saba grève la UNTM de ye an latama k'a fɔ an ye an ka fara ɲɔgɔn kan i ko fɔlɔ a tun bɛ san 5 bɔ an tun bɛ partenariat kelen na n'an bɛ se k'o réchauffer n y'o de f'i ye sisan o tile kama an ko an b'an jɔ fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yan'o cɛ an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la an fanga bɛ UNTM na fanga b'anw yɛrɛ la parce que anw hakilila anw ye syndicat sabanan ye UNTM ani synergie de l'éducation kɔfɛ jamako la ni anw y'an jama fara UNTM ta kan a ka ca ala fɛ UNTM ka laɲini bɛ sabati joona an yɛrɛ fana ta bɛ sabati joona o de nana ni nin hakilina ye. Aw ni UNTM faralen min filɛ nin ye ɲɔgɔn kan yala aw bɛna jɛ ka laɲiniw bɛɛ kɛ laɲiniba kelen walima ni UNTM ka laɲiniw sabatira aw bɛna nafa jumɛn sɔrɔ o kɔnɔna la? Ko ye fila ye sigikafɔ min b'u ni gouvernement cɛ sisan n'o ɲɛnabɔra an hakilila k'a fɔ an ka laɲini min ni bɛnbaliya b'an ni gouvernement cɛ o y'o ɲɛnabɔlen ye parce que an ka point fɔlɔ ka taa point 4 na o ye indemnité ni prime ko de ye UNTM fana ta la o indemnité n'o prime ko de b'o kɔnɔ anw ma laɲini kɛ grille kan
griko tanga problème mais UNTM yo ta ko o ñini Mali barakela bella jeli donc ni UNTM ni gouvernement bena kan dro abi ko ni en benala parce que an la ñini fa ba no premier indemnité ko yi o be UNTM ta kono o fana UNTM ka la ñini do mi ye an la ñini taw yi o ali dobula nye sorolula ani anya manja kosobe jabi do ko ni dira wa jabi do fana sorla bekara minga am wakati mine ko sisan sigi ka fo be jogodi aw ni jamana nyamo ni ñokonce sigi ka fote aw ni jamana nyamo ni ñokonce mo min bi ineni ka fiye ko sigi le do ki kono ino ka sigi ka fo abe gelea ni sigi le do ka kono be kun ko tew administrateur civil do kun ko do mais en hakila komi jamana nyamo kurado ataka barado la dilu kan nyuma te ka do ada wodi aklola wodi kama akumana ni jugonna domina nakara Mali be ka jamana nyamo yi ana do ka fa iflike ana siga ko ne feka adom fene baro be da kunju mena sisan abuna kele to ke jugudi kele to kan ko anye gafe mi signeni UNTM o gafe konnana a yiralen do ka fo UNTM ni an désormais en be cahier de charge kelen de ñogon fe ko hamina ko bi seba ko anga hamina ko bi seba ko nambe préavis de grève fana déposer en be je ka déposer ñogon fe donc bara to bi nakiti UNTM ni an be je ka fo an be nike an be je ka fo antenike donc anga fam bo bi nake kili awani je bada do walma ni wakati kele ko de do buna adamaden la iti se ka je fu fo ka fo ko mi bada wi mais anga gafe ko na anyo de fo dantala ante ala deli kele kan boala ante ala deli bembali kan boala ni buna adamaden ta ko fe bada de nga ni sigi ka fo mi nake UNTM anu lu farale ñogon kan sisan mo mo beta aw représenter lu do be na yesiki ka fayna UNTM de ka préavis do UNTM grève be gérer chogomina anti se ga yala parce que munu bita ye na bi fuma négociateur et conciliateur décision de beta oula min bu togobo on togobo lenta la kaba o bolé do amena o tise ka fali sisa donc anti yala mi ga gele en hamina ba kono kaba donc ça nous suffit ma kan membe e bolo ka nyasi malde mawla sani nga se malde mambe a fofolo anga militant grève in cara ni tile biduri a konona na anga militant ye fen yirana an yɛrɛ tuma sigi n'a ye anw ma degi grève la ni y'a grève filanan dɔrɔn de ga militant ye min yirana i b'a fɔ ni mɔgɔw spécialiste de la grève do k'a ta don fɔlɔ fo bi min ye administrateur civil 971 n'a bɔra mɔgɔ 4-5 la an ma fiɲɛ sɔrɔ mɔgɔ si la o b'a yira k'a fɔ an sɛbɛ labɛnna min ye baarakɛla tɔw ye n'o ye systématique baarakɛlaw ye an y'o de fɔ n'a bɔra direction nationale du matériel la DFM tɔ bɛɛ fana ye an ka grève ta ni sɛbɛ ye bɛɛ y'a suit min ye collectivitéw ta ye 763 n'a bɔra Bamako collectivité 6 la minnu ma nimisi wasa ka se a dan na tɔ bɛɛ fana ye a cɛsiri fo don min an ko grève banna sinon bɛɛ y'i ka yɔrɔ datugu ADR mɔgɔw kelen t'a la min ma nimisi wasa kɛ o condition na an tɛ se ka dɔ wɛrɛ f'u ye waleɲuman dɔn foli ani tanuni kɔ k'a fɔ u ye min kɛ u y'a k'u yɛrɛ de ye u ye dana min ta ka dan kan an fana y'an jija cogo bɛɛ ma an ka n'u ka kumakan sɔsɔ nataman bila u la bagabagaman bila u la burujaliman bila u la foyi ma a se ka an bɔ o kumakan batoli kan ka se jamanadenw ma an ka nin grève ani an ka fara ɲɔgɔn kan UNTM an tɛ janfala mɔgɔ contre la wa an mago tɛ mɔgɔ ka régime na n'o y'a sɔrɔ régime ko kun don i bɛ ka binne an tun b'an ka
grève jɔ i ko minnu tun bɛ IBK ko la IBK contre la olu ta jɔ cogo min olu ta tun ye mɔgɔ ko ye u bɛ fɛ bi anw k'an ta kɛ mɔgɔ ko ye an n'u tɛ hakilina kelen an tɛ kun kelen na tuguni an b'an ka hakɛ de kɔ n'i b'i ka hakɛ kɔ régime ko t'o la régime si tɛ anw ma hɛrɛ ye régime si tɛ anw ma bɔnɛ an b'an ka hakɛ de ɲini n'an y'an ka hakɛ an b'a sɔrɔ sariya y'an yamaruya cogo cogo an b'a kɛ o kɛcogo la donc ka maliyɛnw hakili sigi k'a fɔ anw tɛ politiki ko la an tɛna don politiki ko la nka an b'an ka hakɛ ɲini an bɛna kɛ régime o régime ye sariya m'an bali a la an ka militants y'a sira yira an na an bɛ taa o de fɛ donc ka foli di bɛɛ lajɛlen ma